Comme on sait qu'à Syrie éviter. Aïwa, Syrie, ma chité, il vous connaît ça fait qu'à c'est qu'à y aller tant qu'à boire Syrie. Ali ma sunu kotola, il y a Syrie. N'a ma do de bien ni Syrie bala. Aba foni, dobe atata foni. Ni gari kelen ta ka Syrie sisa. Ye dobe ta ka Syrie. Ya tige. Nga dobe le ye do Syrie la. Ale ta tige, ale atatu dungu de kelen sira. Alaba abna tege be me fa ba farbe me tsega fuki woni ba ke ni siri ko bara ma de na hal na so re ta bara de la so ko mala fe mawki la wuli ka bosu no wala ibe wuli fi bi siri ka glan ka bi klaki da bi to la figa patron bi ge wal ma ni client de ka chay wuli bi to la fo client era de commencer ka fukar sayte na bara ke rola jona siri te problème yi ma ni fe na nga siri tige balia o le problème yi ma ni fe Okay. Kana to siri de kasi la fo kata si degere do o de mai ada madem no te magnifique chité ko siri do te manika nga mimi wuli kata ka siri foni o de ka dogon bibi ya famia ay wa siri fana abu chugo ya keleina adobe ya fo chugo ya minna adobe so bon kon nana ado fana be wi so kenema tanu o lu te siri oui bulu noy na fara ko siri e fe min na be adama di yere ba ki yere la nga ibse ka bo yere la Okay. oui siri nga ko na yi ka ko gele ya sababu bora kene mari te siri oui bulu noy abe fulu mako dabali Okay. ni ko korote boni ani dabali fe kelinte korote jumei misali ala yemi fo ka doy ken nambara yi ka do ke fen doy ka bana jugu bla mo wala o luy korote na dabali ifla ni bara minata sisa ma do se ka ti dabali ki mango ya ni mo ya dama de no ate bana bla ila ate fo bla ila wal ma iyere ka ko bebe ci e be barake ka barake mi no bebe sin ka joti iyere te nyeso akoma ite mo ko fana so mo ko mi debe lu de dabali ya mi be se ka dama de mo lu bela de na nyanyini de bada madin bokula shu ani kle be nyanyini de ke shu ani kle be siriti yedi shu ani kle ala nyere munu ye muri ambe be do ayere na mauta do yere na Adama de ma ka sigere. mama ka sigi yere mati misale ye bul ma fe kura sa ima entretien kala do ya ta sa le entretien kala sankila ka mulu be kekele buna ada madin fala be na foti to ni siri chaira ada madin ma ite ke fenye kuma te kama were de ma ka ke fenye anga na to siri de kasana no te ma shi te siri te ke ma bina siri be ke bela nga wuli ki ka siri te lo nyini wati be ka ti abetu bi ba ti fu saya Okay. fen futi se ko bal saya doro de be se ka siri bale ada madin nga ni siri ki da nyeni sisan ko ni abana ala yɛrɛ ti dɛmɛ bilen ni la fi be kile mo mi fi i yɛrɛ t'a dɛmɛ min kɛ tuguni a bɛ olu de man ɲi i y'a faamuya siri b'o cogoyaw de la. Maintenant comment adamaden ni be se ka secret dɔ d'adamaden ka siri éviter ou bien ka siri dɔ bɔ mɔgɔ la. ayiwa fɛn minnu bɛ siri bɔ adamaden kan ninnu de ye nɔgɔmaw ye a bɛ f'olu de ma ko fayida fɛn minnu bɛ fɔ adamadenw ɲɛna a ye nin kɛ nin bɛ siri tigɛ ka bɔ adamaden na nin bɛ dabalijugu kɛ tan olu de ye fayida ye ni siri cayara maa min kan o kan tɛ olu ma dɛ siri dɔɔni bɛ maa min na ni yɛrɛ bɛ k'a dɔn i yɛrɛ la hali si dilan ka wuli ka bɔ a ka gɛlɛn walima n'a fɔra karisa na taa nin hɛrɛ minɛ yan fɛ i taatɔ la a bɛ kɛ baara i tɛ se ka taa n'a taa hɛrɛ de minɛ dɛ nka i tɛ se ka taa olu bɛ maa minnu na i bɛ suratul fatiha sɛbɛn siɲɛ 3 suratul fatiha bisimilahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin bɛ b'o la i bɛ suratul fatiha de sɛbɛn siɲɛ 3 lasi la dɔrɔn qul huwa allahu ahadun allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس ibe nunu shenkini kene sebe ibe lemuru kumuni den flawal ma den sabanyini ka jibisi ka kala ka koko fitini kala ala kama yi jo yoron do faran do sanfe doron ki fari ko na shufela fe 2h 3h iga tida
a dugusajɛ ni e tun bɛ wuli 6 heures walima 7 heures a to i ɲɛ bɛ yɛlɛ ka don 4 heures maa si t'i kɔn hɛrɛ ɲini yɔrɔ ɲɛ o fura tɛ mɔgɔ si bolo ninnu ye fɛn ye fɛn minnu a bɛ f'olu ma fayida an bɛ fɛn minnu di mɔgɔw ma maaw b'a k'u yɛrɛ ye a bɛ bɛɛ lajɛlen nafa nka siri bɛ taa se adamadenw ma yɔrɔ dɔ la olu ye lismul azamu de bɛ se ka wuli tigɛ olu de ye baaraw ye baara minnu ka gɛlɛn n'i ko k'i b'a di jama la dɔ t'a faamuya a bɛ taa kɛ kɛcogo wɛrɛ la a b'a tɔ siri a bɛna mun fɔ karamɔgɔcɛ kɔni ko k'an ka nin kɛ an y'a kɛ a ma nafa foyi y'a la walima a fɔra k'i k'a kɛ cogoya min na i ma se hali sɛbɛnni kɛcogo la a tɛ jaabi bolo i b'a fɔ ko a karamɔgɔkɛ ko ko n ka min kɛ a ma ɲɛ n bolo o kama de ne tɛ don o yɔrɔ ninnu na ni fɛn fɛn ye lismul azamu ye n t'a di maa si ma jama la fɛn fila b'a baara k'i ye walima n'a diyara n yɛrɛ ye don min na k'a d'i ma i kelen ni kelen de ala b'a d'i ma i ka taa k'i yɛrɛ i y'a faamuya a b'o cogoyaw de la maa o maa ni siri de b'a kan n ma yɔrɔ wɛrɛ fɔ bi bi in na n bɛ Abijan min na yan a tigi kan ka nimero ta dɔrɔn a kan wele a ka na n'a bɛ kɛ min ye a tigilamaa bɛ taa lakale a b'a fɔ ustaz fana ye nin di yan don dɔ la i y'a faamuya inshallah en tout cas n'a bɔnna e ka Usama e ka kumakan mɛn il est moyen ko siri bi kan il yɛrɛ t'a kun kan fanga yɛrɛ t'i la yɛrɛ k'a fɔ k'a wuli ka taa marché ɲini fanga t'i la k'a ko so kɛ i tɛ marché yɛrɛ sɔrɔ ni mɔgɔ i tɛ marché sɔrɔ vraiment découragement yɛrɛ bɛ don i ya vie la i kana ko façon bi kan actuellement Usama e ka bɛ yan il est à Abidjan en face du 22e arrondissement n'est pas caché. Les joignables au 07 09 91 86 45. Il est monté Côte d'Ivoire. Tu peux le joindre sur son numéro WhatsApp de Mali. Plus 223 84 83 03 46.